Nyata jakaso filɛbaga bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan a ka ja bɔlɔlɔsiraw fɛ an b'aw fo ka da aw ka sigiyɔrɔw ani aw ka wagati cogoyaw kan k'a ladɔnniya k'a fɔ aw tun sigilen don ka kunnafoni min ma kɔnɔ bamanankan na Nyata tele jakaso sanfɛla la ni o waati selen bi ka bɛn bi alamisa ma jumadon awal tile 11 hijira 1443 donna aw ka bi kunnafoni dakun filɛ ni baraba dɔ nun donna a bi sɔgɔmada na walasa min ye jamana marako ɲuman ye ani yuruguyurugu kɛlɛli ye olu bɛ se ka taa bala cogo min na an wɛrɛ ka jamana kɔnɔna na sigikafɔba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni o wɛrɛ baaraw bɛ sen na n'o ye assise nationale de la refondation ye o baaraw kɔni kun cɛra Bamako commune na bi an ka maaw kun bɛ commune 6 maaw ka kɛnɛ kan Nigeria jamana kan a bɛ se coronavirus pikiri miliyɔn 1 ma minnu kɔni dati banna ni u yɛrɛ bɛ na olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ I n'a fɔ an y'a fɔ ye bakurubaw la cogo min na baraba dɔ nun kɔni donna bi alamisadon sɔgɔmada in na walasa min kɔni ye jamana marako ɲuman ani yuruguyurugu kɛlɛli an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na olu bɛ se ka taa bala cogo min na nin kɛnɛ in kɔni sigira an ka dunnajigin soba min bɛ an yɛrɛ fɛ yan n'o ye hôtel Salam ye a kɔni yirala k'a fɔ ko kɛnɛ in kɔni bilala hukumu min kɔnɔ sa o de ye diɲɛma yɛrɛ kɛlen don ka don min kɛrɛnkɛrɛn yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛli la a kɔni bilala o minɛ de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min kɔni ye ministère de la refondation o secrétaire général la kɛnɛ in kɔni denbaya kun bɛ ale bolo Ali Kulubali ani Musa Jalo teleɲɛta tɔgɔ la u seginna ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ ka kɛ ni don minnu bɛ ni olu kɔni labɛnlen don yaasa ka se ka yuruguyurugu ka se ka o kɔni kɛlɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ ni o ye décembre kalo tile 9 ye ka kɛnɛ ni o walew kɔni ye fɛn ye ministériso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ yaasa ka se ka jamana ci kura ye k'a jɔ ni u b'a wele ministère de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions au ministère maaw ka yamaruya kɔnɔ ani camancɛ fanga maaw bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔ fɛn ye do kɛrɛnkɛrɛnlen o kɔni dayɛlɛla yaasa ka sigi ka baaraw kɔni daminɛ ani ka baaraw kɛ fɛn maliden bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ yaasa fɛn ye marako ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka yurugu fana kɔnɔ kɛlɛ an ka ministériso min sigilen bɛ jamana lakurayali baaraw kama a y'a jateminɛ k'a fɔ ko baara caman bɛ kan ka kɛ yuruguyurugu kɛlɛli kɔnɔ kama o hukumu kɔnɔna na a y'a lajɛ k'a fɔ ko ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn sen donnen don ni baara in na minnu bɛ administration kɔnɔ minnu bɛ yɛrɛye baara la minnu bɛ société civile la k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa hakilinataw ka kɛ kelen ye u ka se ka tɛmɛ sira kelen fɛ ani u ka se ka baaraw kologirinya ɲɔgɔn bolo ka da kan n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman de bɛ baara la administration kɔnɔna na baarakɛlaw bɛ yen kɛnyɛrɛyew fana bɛ yen nɔ minnu bilalen bɛ a baara kama dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ wuli a baara daminɛ donc dɔw bɛ kan ka nɔbɔ a la mais halisa mɔgɔw nimisi man wasa kosɛbɛ donc walasa a ko bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na ka kɛ ni jamanadenw sago ye o de kama ni ko in sigira sen kan a bɛna daminɛ ni min ye o ye ka kulu dɔ bila sen kan o kulu bɛna gafe dɔ de dilan o gafe in bɛ se ka to baara ni min kan ka kɛ a ko kɔnɔna na hakilinata minnu kan ka kɛ a ko kɔnɔna na tɛmɛsira minnu kan ka bɔ a ko kɔnɔna na musaka minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'olu ko labɛn ka kɛ ni jamanadenw yɛrɛ hakili ye Natnacɛw ka jɛkulu n'u ye société civile olu ka maaw olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ fɛn ye olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sigi ka fɔ kɛ ani ka maaw kɔni jateminɛ fɛn ye ani ka kunnafoniyaw di fasodenw bɛɛ lajɛlen ma yuruguyurugu a kɔlɔlɔ ye min ye ani mɔgɔw ka se k'o dɔn k'a kɛ gafe ye fasodenw ni jamana ɲɛmaaw fana ye o kɔni dɔn bi a jirala k'a fɔ u ka fɔ cogo la ko nin na kɛ sababu ye fɛn ye ka se ka olu kɔni dɛmɛ ka fɛn ye u ka baara tɔ kɔni lase ani ka yuruguyurugu kɛlɛ cogoya min de la an bɛ baara min na o kɔrɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ani an ka marajɛkulu u ye o ta k'a d'u bolo ba la parce que a baara tun bɛ ka kɛ bɛɛ b'i dan na mais k'a kɛ gafe ye k'a kɛ fɛɛrɛ ye a kunkun ni ɲɛ min b'a la gɛlɛya min b'a kɔnɔ k'a kɛ hakilina ye walasa a ka don ba la k'a kɛ jamana yɛrɛ ka sariya ye o hakilina de ye nin ye donc anw bolo nin bɛna dɔ fara anw ka baara de kan a bɛna dɔ fara an ka baara kan a bɛna fanga da a ma
barisa an b'a dɔn yuruguyurugu ani nafolo ɲagamini a bɛ gɛlɛya min se dugudenw ma, a bɛ kɛnɛyako gɛlɛya se, a bɛ kalanko gɛlɛya se, a bɛ sariyako gɛlɛya se, a bɛ ɲɛtaga gɛlɛya se. Donc n'o gɛlɛyaw bɛ yen anw de bɛ olu kɛrɛfɛ k'olu lamɛn k'olu lafasa. Donc n'a fɔra ko fɛɛrɛ bɛna tigɛ o la o ye fɛn ye mun b'anw nimisi wasa. Jamana minnu bi diɲɛ kɔnɔ ni olu kɔni ye yuruguyurugukɛla jamanabɔw ye n'u bi taa 170 bɔɲɔgɔnko de la ni Maliba ni o taa bɛ jɔ 129 bɔɲɔgɔnko la. O kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ caman kan ka kɛ hali sisan fɛn min ye maaw ka segin o danbew ma, danbe o ka se ka bila ɲɛ yaasa yuruguyurugu a bɛ se ka kɛlɛ faso kɔnɔ cogoya min na. Jamanadenw yɛrɛ ka hakilina yuruguyuruguko kan u yɛrɛ ma ala faamuya. Parce que mɔgɔw ka jate la ni bilala jɔyɔrɔ la ni mi jija ka nafolo yɛrɛ ta ka kɛ fɛn ye ka baara kɛ o kɔrɔ k'i tɛ den la k'i kɛ o kɔrɔ k'i tɛ duwawuden ye. Alors que o de kan ka faamuya k'a fɔ ko n'i ye jamana nafolo dun n'i ye jamana nafolo tranquille o de la o la i tɛ duwawuden de ye dangaden de o la parce que i y'i ka jamana janfa. Donc nin ye fɛn ye an kan ka segin an danbew la. Fɔlɔfɔlɔ dugumisɛnninw na fɛn bɛ tunu n'a ma ye ne tigi ma sɔrɔ la u bɛ taa di dugutigi ma, mais munna o tɛ kɛ sisan. Donc an bolo vraiment an bɛ 29 la dugu 179 o kɔrɔ k'an bɛ kɔfɛ. Donc n'an m'an jija ka sira ta, n'an m'an jija ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ, n'an m'an jija ka faamuya lase, n'an m'an jija ka segin an ka dɔnkow ni an danbe parce que danbe de don. Danbe kɔrɔ ye jumɛn? N bɛ baara kɛ, n tɛ nkalon tigɛ, n tɛ suɲɛni kɛ, n bɛ jamafɛn labato. Donc n'an ma segin o ma a ka gɛlɛn an ka se ka sira sɔrɔ. Gafe minnu bɔra kɔfɛ ka na o b'a jira k'a fɔ ko an kan k'an cɛsiri nin baara in na ka taa fɛ. O bɛ nin baara in sɔn ji la parce que n'i y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ wulila k'u jɔ k'a fɔ k'u bɛ yuruguyurugu kɛlɛ, u y'a dɔn de k'a fɔ ko a sera yɔrɔ min na sisan fo ka fanga di minnu bɛ baara la, ka fanga di olu ma walasa u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ. Donc o b'a jira k'a fɔ ko an bɛɛ de kan ka wuli k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye walasa an bɛ se ka baara in kɛ cogo min na ka nɔ bɔ a la. N'i ye jateminɛ kɛ yuruguyuruguba min bɛ yen ni o bɛ faso kɔnɔ ni o de kɔni kɛla sababu ye fɛn min ye ka se ka lakanabaliya k'o nati ni gɛlɛya min bɛ yen ni o natila fasodenw kɔni kun na, o de kɛla sababu ye ka na ni bɛɛ lajɛlen ye ka ta kɔrɔn fɛ ka na fori fo faso yɛrɛ kɔduguyanfan hali ka ja woroduguyanfan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ. Wulikajɔ min bɛ ka kɛ malidenw kɔni fɛ ni juguya baaraw bɛ ka kɛ, a jirala k'a fɔ yuruguyurugu o de nana ni bɛɛ ye ka sababuya kɛ fasodenw olu ka laɲinikɛla min ye jamana marabaaw olu ma se ka o kɔni kɛ. O de hokumu kɔnɔ ka yuruguyurugu kɛlɛ ko fɛn ɲuman kɔni. Sigikafɔba min baara bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni waati in na n'o ye assise nationale de la refondation ye o kɔni kuncɛ baaraw Bamako commune na o kuncɛra bi min ye commune 6 maaw kɔni ta ye yalasa jamana yɛrɛ kumakanw bɛ se ka don bala cogo min na ka se ka jamana yɛrɛ marali nɔgɔya. A kɔni yirala k'a fɔ ko min kɔni ye dugutigi ka nɔrɔbilaw ye ani min ye silamɛ tɔn maaw ka nɔrɔbilaw ye ka taa se jɛkulu camanw ma, hali muso jɛkulu ninnu kɔni bɔra ka kɛ kulu ye ka n'u sen don nin baara masina in na Cité des Enfants na bi sɔgɔmada na commune 6 maaw ka wele kɛnɛ kan. Aissata Touré ani Salifu Ɲare u se ka na ni min ye an ka ɲɛmada u fɛ. Bamako faba sigibaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɛsini kɛ Mali yɛrɛ kunkanko kumaw kɛrɛnkɛrɛnna Mali gɛlɛya kumaw ma ni o de ye assise nationale de la refondation ye yaasa Mali kura u bɛ se ka jɔ cogoya mun na. O kadara kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u kun ɲɛsin u ka kominiw ma yaasa ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ jamana yɛrɛ tagabolow la. Bamako komini 6nan kɔnɔna la olu ka lajɛ o kɛra Cité des Enfants na wa a kɛra salle 2 bɔɲɔngo de kɔnɔna la. O yɔrɔ kofɔli ɲɛmɔgɔ ni a bɛ fɔ ma ko point focal ale y'a yira k'a fɔ u ka ni tile 2nan in baara a kɛra kɛcogo ɲumanw na. O hakilina kelen fɔra commission du groupe B ale présidente yɛrɛ fɛnɛ fɛ ni olu kun bɛ salle 2nan na. An ka baara tagabolo la an jateminɛ minnu kɛ an ma gɛlɛya foyi y'a kɔnɔ. Baara tagabolo ka fisa ka daminɛ depuis kunun na fo ka na bi la mɔgɔw nana mɔgɔw bɛ ko hakilinaw di baara tagabolo ka ɲi. An bɛ hakili falen na halisa an ye caman kɛ kunun an ye caman kɛ sɔgɔma ni Ala sɔnna ma an jigi b'a kan an bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen labɛn ka bɛn wagati dili ma. Halisa Madame Siribe ale ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ni jamana ɲɛmaaw ye participants ka kumakanw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni labato ko ni assise kofɔlen minnu filɛ nin ye a bɛna nɔbɔ jamana ka ɲɛtaga la. Ne dalen ma la k'a fɔ ko sigikafɔ in bɛ se ka nɔbɔ Mali kura jɔliko la ni fɛn minnu fɔra sigikafɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Mali fan 14 bɛɛ la ni ɲɛmɔgɔw ye olu ta ka baara kɛ n'u ye a ka ca fɛ an bɛ ɲɛ sɔrɔ jamana in bɛ bɔ bolo la Mali kura bɛ sigi ni o hakilinaw ye parce que mɔgɔ fɛn fɛn min nana bɛɛ bɛ ka na ni hakilina ɲumanw ye bɛɛ bɛ Mali fɛ fɛn fɛn bɛ ka kuma an y'a jateminɛ k'a fɔ ko bɛɛ bɛ fɛ jamana in ka bɔ nɔgɔ la bɛɛ b'i ka jamana fɛ
donc ni malien min Mali fɛ ni ɲɛmɔgɔ kɛra Mali fɛ a ka ca la Mali bɛ bɔ nɔgɔla ni assise ye. Haruna Nyang ni ale yɛrɛ ye commission nationale d'organisation ni o ye jɛkulu ye min sigilen don yaasa ka se ka nin lajɛba in labɛn ni o ye assise nationale de la refondation ye yaasa Malikura yɛrɛ bɛ se ka jɔ cogo min na. Ale a ka nisɔndiya yira ka sabu kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra k'ale ka jateminɛw bolila Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen kan. N y'a remarqué ko mɔgɔ nana yan commune bɛɛ la parce que nin ye commune duurunan ye duurunan an ye min visité commune duuru an nana yan ye commune wɔɔrɔnan ye mais n'an bɔra yan an bɛ taa commune duurunan ye wala Bamakɔ commune wɔɔrɔ bɛɛ an y'o tour kɛ quoi mais an ye commune duuru minnu visité an y'a ye k'a fɔ ko jama bɔra k'a fɔ mɔgɔw fana u cɛsirilen don ayiwa discussion bɛ k'a ɲɛma mɔgɔw bɛ ka hakilina falen falen bon an ka bamanankan na an ko mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila bon ni maliyɛnw bɛɛ y'u hakiliw bila ɲɔgɔn na hakilila fɛn bɛ bɔ a la min bɛ na an bɛɛ nafa. An ka maa ɲiningalenw olu bɛɛ lajɛlen ye welewelekan bila ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma ale ni nin camancɛ fanga in gouvernement ma. Nin ye occasion ye an ka ci welekan bila jamana den bɛɛ ma k'a fɔ mun yɛrɛ ko k'olu tɛna kana sigi kɛnɛ in kan olu k'a dɔn k'a fɔ n'i ban faso kɔnɔ kuma ma o kɔrɔ k'i ban faso jɔli de ma ka sababu kɛ mun ye nin yɔrɔ in na bɛɛ lajɛlen welela ka na min b'i fɛ i k'a fɔ a jarala kuma dira bɛɛ lajɛlen ma an k'a dɔn an bɔkolo ye fɛn min ye an ka ɲɔgɔn bonya ayiwa an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. D'abord n bɛ welekan di population bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin assise nationale in ye an bɛɛ de ka ko ye an bɛɛ de bɛ jɛ ka Mali jɛ ɲɔgɔn fɛ Mali y'an bɛɛ de ta ye a dabɔra o de kama assise in dabɔra laɲini min kama a ka kɛ hakilina hukumu kɔnɔna na a kɛra hukumu kɔnɔna na donc maliyɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ni hakilina minnu bɔra yan o ye maliyɛn bɛɛ ka hakilinaw de an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fana fɛ u ka baara kɛ ni hakilina ninnu ye u kana kɛ document ye k'u minɛ ka tugu bila yen dɔrɔn u k'u lajɛ u ka baara kɛ fan minnu bɛ se ka ta i b'a sɔrɔ mɔgɔw ka hakilinaw ye kelen fan caman fɛ donc u k'olu fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ kɛ ka baara kɛ ni o ye ni o kɛra an bɛ ka Malikura min ɲini an bɛ Malikura sɔrɔ. Halisa an ka bɛn surtout an ka ɲɛmɔgɔw il faut que u ka kɛ exemple ye quoi n'i y'a mɛn ko ɲɛmɔgɔ o ye exemple ya de ye quoi u ka kɛwalew ka kɛ kɛwale ɲuman ye quoi bien public fan fɛ jamana ka nafolo u ko minɛ k'a ɲɛ ka minɛ ka tɛmɛ u yɛrɛ ka nafolo kan ani justice u kana mɔgɔ fisaya mɔgɔ wɛrɛ ye quoi a kɛra commerce kunda o a kɛra yɔrɔ bɛɛ fo bɛɛ de ka kɛ kelen ye jamana fɛ quoi. K'aw ladɔnniya k'a fɔ assise nationale de la refondation o baara min kun talen don ka ɲɛsin kominiw ma Bamakɔ kɔnɔna la o kun cɛra bi décembre kalo tile 16 assise tɔ minnu bɛ kɔfɛ ka na ala ka olu yira na ni hɛrɛ. Walasa ka minijiko sabati Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigida fɔlɔ ani sigida filanan n'o ye commune 1 ani commune 2 ye a kɔni yirala k'a fɔ an ka jamana ji ani courant fo ka taa se dugujukɔrɔ nafolo ma o minisiri n'o ye Lamine Seydou Traoré ale kɔni wulila ka taa sanji kɛnɛ kan n'o bɛ ka jɔ SOMAGEP maaw fɛ n'an hakili b'a la SOMAGEP yɛrɛ ye cakɛda ye min ka baara ɲɛsinnen don jiko sabatili ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko nin chantier ba in kɔni n'a banna a bɛna kɛ sababu ye min kɔni degun bɛ jiko la Bamakɔ sigida fɔlɔ ani sigida filanan maaw kan a bɛna kɛ sababu ye k'o degun wuli ka bɔ nin masina ninnu kan Abdou Watara ɲinini minnu k'a ko la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali marabaaw ye waliya ɲuman min bila sen kan jiko yɛrɛ nasira fɛ marabolo la an ka jamana faaba kɔnɔ sigida minnu bɛ tali kɛ Bulkasonbugu Sulemanibugu Titibugu ka se Fɔnbabugu ale ni Sangarebugu ma ani y'a waliya ɲuman ninnu ta k'a lajɛ a bɛna kɛ sababu ye maa 15 ɲɔnbɔɲɔnko minnu kun tɛ ji sɔrɔ olu ka se ka ji sɔrɔ hakilisigi ni basigi kɔnɔ o kunnafoniya in dira SOMAGEP n'o ye jiko yɛrɛ cakɛyɔrɔ maaw fɛ u ka ɲɛmaaba Abdoulaye Sidibe Bulkasonbugu sigiba dɔw ka kɔrɔfɔ la n'o ye Sidiki Konate
wele a ko i be se ka ernani ɲɔnbɔɲɔn ko kɛ walima a ka ca ni o ye ni ji sɔrɔla o kɔfɛ ji tɛ sɔrɔ tuguni olu ka sigida la o ye waleya min gɛlɛyara kosɛbɛ Bulkasobugu maire yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la a ko jibondoba min jɔra ka dayɛlɛ ka di olu ma a na kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati olu ka musolakaw n'u ka denmisɛnninakaw yɔrɔ. Minisiri Seydou Lamine Traoré ni ale ka baara bɛnnen bɛ jiko kuranko ka se dugu jukɔrɔ ko koɲaw sabatili ma a ko waleya ɲuman ninnu bilala sen ka jamana marabaaw ka jija ni cɛsiri min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw ka se ka nimisi wasa sɔrɔ ka sababu kɛ adamadenya foyi tɛ la sabati jiko o de kɛra sababu ye jibodo dɔw bilala sen kan jamana faba marabolo ale ni a sigida minnu bɛ tali kɛ yɔrɔ la jiko gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ minnu na ka se ka dɔ fara u ka lafiya kan jiko yɛrɛ hamina a waleya ninnu n'i y'u ta k'a lajɛ a sigibaa dɔ n'o bɛ tali kɛ Aissata ani Umu Jara la olu yɛrɛ si bɛ tali kɛ san 18 ka se san 16 ma n'u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sangaribugu la u ko olu bangela nin yɔrɔ kofɔlen na olu y'a ye ka kɔrɔbaya min ye u masaw ye sanga ani waati u bɛ yɔliyɔli la jiko la nka jamanatigiw ye yɛlɛma min don ka se ka jibundo dɔw jɔ ka di olu ma ka se ka kɛ sababu ɲuman ye somajefu maaw olu ka se ka ji sanuman di olu ma hakilisigi ni basigi la ko olu b'a ye k'a fɔ Mali kura min n'a fɔra k'a ka jɔ ko a baaraw kɔni daminɛna n'i ye waleya ninnu ta k'a lajɛ jibodo minnu bɛ kɛ sababu ye san kɔnɔ ji yɛrɛ mɛtiri kibu miliyɔn 10 ani kɔɲɔn bɔɲɔn kɔ o de bɛna jɛnsɛn ni marabolo kɔfɔlen ninnu na a waleyaw bɛna kɛ sababu ye min ye Bamakɔ sigida fɔlɔ ka se filanan na olu ka jiko o fana na nɔgɔya jateminɛw fana y'a yira k'a fɔ min ye kabala ye jibodoba min dayɛlɛla ye n'i y'o waleyaw ta k'a lajɛ fana o kɛra sababu ye 100 sara la 65 ka se 75 ma jiko nɔgɔya sabatira Allah ka se o waleyaw ma somajefu ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔ la a ko nin hakilina ni laɲini ninnu taara jamanatigiw fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye jamana kɔnɔdenw minnu bɛ ni olu kɔnɔ galen bɛ jiko la u ka se ka nimisi wasa sɔrɔ wa donna nataw la jamanatigiw na fɛɛrɛ ni hakilinaw ta ka dɔ fara ni waleyaw kan min bɛ se ka kɛ sababu ye jiko gɛlɛya ka se ka ban ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Minisiriw ka dadala ɲɔgɔn ye o kɔni kɛra araba don décembre kalo tile 15 san 2021 fanga yɛrɛ jabala la kuluba a yɛrɛ kɛra an ka jamana kuntigi colonel Asimi Goita ale ka yamaruyaw kɔnɔna na nin kɛnɛ in kɔni kɛra sababu ye min hakilina kuraw ye olu taara ka se ka jɔyɔrɔ kuraw kalifa maakɔrɔw fana la Abdou Watara ale ka bolonɔ bila an ka jɛkulu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali minisiriw ka ladala sigi la a yirala k'a fɔ sariya dɔ taara novembre kalo tile 4 san 2021 min bɛ tali kɛ Mali jamana ale ni jɛkulu min bɛ yen ni olu ka kɔɲɔw bɛnnen bɛ nafolo kɔɲɔ dɔ sabatili ma alisilamɛya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la olu ka baaraw a bɛna kɛ sababu ye min ye dunkafa kɔɲɔw ye ani sanni feere o ka se ka lanɔgɔya Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna la jateminɛw y'a yira k'a fɔ nafolo min bɛna don ni kɔɲɔ in na a bɛna bɛn euro wari miliyɔn 15 ma n'o kan ka bɛn sifa wari miliyari 9 ani miliyɔn 839 o n'a kunkanfɛn ni waleya ɲuman ninnu bɛna kɛ sababu ye an ka sɛnɛkɛ yɔrɔ minnu bɛ n'olu mako bɛ dɛmɛ la ani yɔrɔ minnu bɛ n'u ye baara dɔw daminɛ n'a ma dafa u ka se ka dɔ fara u ka baaraw kan o hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sababa ye dunkafa ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔna la laadalasigi in fana na septembre kalo tile 14 san 2021 Mali jamana ale ni Katari jɛkuluba min ka kɔɲɔ bɛnnen bɛ nafolo ko ma ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma dɛmɛ ka se ka lasabati bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn dɔ lasabati Mali jamana ni o jɛkulu fana ni ɲɔgɔn cɛ o nafolo kasabi kan ka bɛn euro wari miliyɔn 25 ani a 100,000 ni kɔ la o kan ka bɛn sifa wari miliyari 13 miliyɔn 798 ma o waleya ninnu ni y'u ta k'u lajɛ a na kɛ sababu ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la kalansow kɔnɔna la kalan kɛcogoya a bolofara minnu bɛ jamana kɔnɔ olu bɛ tilan cogoya minnu na ale ni hakilina ni kura minnu kan ka ta ka ɲɛsin kalanko ma duguma kalanw ni y'u waleyaw ta ka lajɛ ka kilasi fɔlɔ ka se kilasi 9 na an balaka minnu bɛ kalan na o yɔrɔ kɔfɛlenw na olu ka kalan kɛcogoya ɲuman fɛɛrɛ ni hakilina dɔw ka ta ka ɲɛsin u ma ale ni ka se k'u dɛmɛ u ka kalan yɛrɛ ta cogoya la yirala k'a fɔ o hakilina ninnu olu fana bɛna sabati yɔrɔ la marabolo minnu bɛ ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ walima marabolo minnu bɛ ni kalan ka gɛlɛ o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na nafolo kasa bɛ yen a kan ka labɛn ka ɲɛsin o marabolo maaw ma walasa u ka kalanko ka se ka kɛ hakilisigi la octobre kalo tile fɔlɔ san 2021 Mali marabolo ɲɛmaw u ni jɛkuluba dɔ fana bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ wele ko association internationale de développement o ye baɲumankɛtɔn ye min bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin diɲɛmaw ma maa minnu mako bɛ dɛmɛ la bolonɔbila kɛra olu fana ni Mali jamana maaw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye euro wari miliyɔn 12 n'o kan ka bɛn sefa wari miliyari 8 ani kɔ ma o waleya ninnu bɛna kɛ sababu ye ni an ka jamana yɛrɛ marabolobaw ta k'a lajɛ sarako ale ni adamadenw ka tanikasegi waleyaw ka se ka nɔgɔya hakilinaw bɛna tali kɛ o la o hakilina ninnu bɛna ta k'a di maaw ma maa minnu bɛ se ka kɛ sababu fana ye min ye gɛlɛya yɛrɛ ye marabolo la marabolo minnu bɛ tali kɛ yɔrɔ la
yɔrɔ minnu bɛ ni gɛlɛya bɛ ka se ka da don o waleya ninnu fana na. Kunnafoni dɔ kɛra Mali minisiriw ka ladala sigi in fɛ min bɔra an ka minisiriso yɔrɔ. Minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ Mali kura o jɔli baaraw ma ka saga ni sigikafɔ baaraw ye, sigikafɔ minnu kan ka kɛ sababu ye Mali kura ka se ka jɔ. U ko min bɛ ɲɛfɔ an ka jamana kominiw n'u ta ka lajɛ a kan ka bɛn komini 649 ma. Ko min ye jamana kɔnɔdenw ye olu kɔni bɔra ka u sen don sigikafɔ in baaraw la kosɛbɛ. Babu 13 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de bɛ min talen bɛ ni sigikafɔ in kɔnɔna na. Daw bɛna don o la ka se ka walawalali kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali yɛrɛ gɛlɛya a daminɛna waati min na. Mali gɛlɛya mun kan ka kɛ ani an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali ni mun ka kan min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali ka se ka bɔ ni jadi ko in na. Daw bɛna don o waleyaw la. Minisiri ka kɔrɔfɔ la a ko an bɛ se ka jigiya k'a fɔ kominiw ka sigikafɔ a bɛ ka kɛ hakilisigi ni basigi la. Jamana ɲɛmaa Kolonɛli Asimi Goyita a ko hali n'a yirala k'a fɔ ko marabolo dɔw bɛ ko sigikafɔ ma se ka lasabati a b'a ɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ kan an sen don sigikafɔ in waleyaw la. Ale ni bɛɛ k'i fɛrɛta fɔ camancɛ fanga ta cogoya la min ye lakanako ye politiki ko ka se dun ka fa koɲɛw sabatili ma. An ka se ka an jija k'an fɛlataw fɔ o waleyaw la. Ale ni hakilina ni wɛrɛ b'i la min ni si tɛ taa i k'a fɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali kura ka se ka jɔ. Sigi in kɔnɔna la fana minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya ani ɲɛtaa sabatili ma o minisiri fana ye kunnafoniya di ka saga ni coronavirus bana yɛrɛ tacogoya ye. A ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko dɔ bɛ ka fara coronavirus banatɔw kan. O kɛra sababu ye jamana ɲɛmaa y'a laɲini k'a fɔ jamana kɔnɔdenw u ka sariyaw labato, sariya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ kisi bana jugu in ma. An ma sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ kɛ yan ye an balimamuso Mayimuna Kulubali fɛ. Côte d'Ivoire jamana kunnafoniw na fɛn bɛ tali kɛ u ka kalata min ni o baaraw bilalen bɛ san 2023 la. O kuma ɲɔgɔnya baaraw u y'o daminɛ bi alamisa in na ni o bɛ bɛn décembre kalo tile 16 san 2021. O senfɛ min bɛ tali kɛ u ka jamana gouvernement parti politique tɔnw olu de ye sigikafɔw kɛ. A jirala k'a fɔ ko nin de bɛna kɛ a siɲɛ 3nan ye san 3 kɔnɔna la ni nin ɲɔgɔn ye n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ. Ko wa ko a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni i bɛna ye k'a fɔ ko yɛlɛma de bɛ don u ka ministre ɲɛmaa kow la. A fɔlɔ a jirala k'a fɔ ko o kun ye Amadou Gon Kulubali ye san 2019 wagati o ye kalo 6 o de kɛ o jɔyɔrɔ kofɔlen na wa ko o fɛnɛ kɛra o y'a sɔrɔ u kun bɛ karafili filaw furancɛ la. A siɲɛ 2nan a jirala k'a fɔ ko nin ye o san 1 ye. O kɛra Hame Bagayogo ye. A jirala k'a fɔ ko Hame Bagayogo ka wagati fɛnɛ kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mankan kɔni tun dara kosɛbɛ ni o kow nana kuncɛ ni u ka san 2020 o kalafitaw ye. Ni ɲɔgɔn ye ba in kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn bɛ tali kɛ u ka kalata minnu ni o baaraw bɛna kɛ san 2023 u bɛ se ka bɛnɲɔgɔnya sɔrɔ o ko la cogoya min na. O kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko u ka wasaden kalafili minnu ni o kɔni kɛra marisi kalo tɛmɛlen na ko o kɛra basigi yɛrɛ kɔnɔna la ko wa ko maaw bɔra ka caya kosɛbɛ ni ka vote ko nka ko n'i y'a ye ko o sera ka kɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko Alassane Ouattara ale ni Hari Konan Bedie ko olu kɔni tun ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ novembre kalo san 2020 kɔnɔna la u ka politiki koɲɛw kan. O kɔfɛ ko décembre kalo fɛnɛ la u ye ɲɔgɔn ye u ni Hame Bagayogo. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ ko Laurent Gbagbo o kun ka seginna ka taa Côte d'Ivoire ko o ni Alassane Ouattara ko u ye ɲɔgɔn ye juillet kalo tɛmɛlen fɛnɛ ale ni maa caman wɛrɛ ko o bɛɛ lajɛlen kɔni b'a yira k'a fɔ ko u ka politiki ko yaasa a ko bɛ se ka sigi kala kelen kan k'a tɛ taa cogoya si la fo u ka ɲɔgɔn yew bɛɛ lajɛlen kɛ. U ka nin ɲɔgɔn ye min bɛna kɛ bi alamisa in na a jirala k'a fɔ ko u ka minisiri ɲɛma ni o ye Patrick Achi ye ko ale de kɔni bɛna kɛ nin kɛnɛ ɲɛmɔgɔ ye ani a kumakuntigiya bɛ ale de bolo. Nigeria jamana kunnafoniw na u ka kɛnɛya tigilamɔgɔ maa ɲɛmɔgɔ dɔ o ye a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ coronavirus pikiri dozi 1,000,000 ko o de kɔni dati tɛmɛna wa ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka olu kɔni latunu ka bɔ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la. O kibaruya lasira u ka directeur exécutif ma jɛkulu min n'u k'a ma ko agence nationale de développement des soins de santé primaire dakuruɲɛ damadɔ la n'u k'a ma ko NPHCDA ni a sigilen bɛ Nigeria. O maa ɲɛmɔgɔ ni a tɔgɔ ye Faisal ye ale ye ni kibaruya ninnu lase tɛnɛndo Abuja kunnafonidi dɔ senfɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. A ko coronavirus pikiri 1,000,000 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni ni datu tɛmɛna ko wa ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu ni olu ka bana bɛ ɲɛsin sigida lakarali baaraw ma olu ka taa ni vaccin kofɔlen ninnu kɔni bila
bila yɔrɔ min ni maa kɔni bolo tɛ se a ma o ni ka a tiɲɛ togoya bɛɛ lajɛlen na a ka b'u ka jamana kan ka d'a kan ko a kɔni bɛɛ lajɛlen dati tɛmɛna a tɛna se ka kɛ fosi ye tuguni. U ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko ni vaccin kofɔlen min ni o bɛ taa jɔ dosi miliyɔn 1 bɔɲanko la ko o kɔni tun dira u ma Europe jamana de fɛ ni vaccin yɛrɛ mun ni o bɛ wele ko Covax ko o de kun don. O kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ni vaccin kofɔlen na ko i bɛna ye k'a fɔ ko a tɛ se ka mara ka wagati janba kɛ ko ni a na wagati jateminɛ kana se bi ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko wagati ka surun kosɛbɛ. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla de ɲininikɛla dɔ ka dicogo la hali y'a jira k'a fɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye ni vaccin kofɔlen ye Covax ko a kɔni sɛbɛkɔrɔtɔnin bɛ farafin jamana caman bolo nka k'i bɛna ye k'a fɔ ko u kɔni kamana gannen don kosɛbɛ ka d'a kan ko min kɔni ye ni vaccin kofɔlen dati tɛmɛli ye ko o kɔni b'a la ka surunya. O la Nigeria jamana maaw y'a jira k'a fɔ ko vaccin minnu n'u u kɔni dati tɛmɛli ka surun kosɛbɛ n'u tɛ se ka mara ka wagati kuntagalajan kɛ ko olu kɔni tɛna sɔn o la tuguni. U ka kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko ni ye Nigeria jamana jateminɛ k'a lajɛ ko pikiri min ni a taara olu fɛ yen nɔ ko n'i ye mɔgɔkɔrɔbaw kɔni ta 100 sara la k'i bɛna ye k'a fɔ ko sara 3 ani murumuru dɔrɔn ko olu de kɔni sera ka coronavirus pikiri sɔrɔ ko i bɛna ye k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaaw kun ye hakilina mun ta ni ka maakɔrɔba 100 sara bɔ la ka sara 40 bɔɲanko olu kɔni bolo ci k'i bɛna ye k'a fɔ ko u ma surunya hali o la. Afrique du Sud kunnafoniw na min bɛ tali kɛ u ka tribunaliso la o y'a jira k'a fɔ ko Jacob Zuma ko a ka segin ka taa a nɔ la kasobon kɔnɔna la nin jamana ɲɛmaa kɔrɔfɔlen a kɔni tun bilala ka a sababuya kɛ kun dɔw ye ni o bɛ tali kɛ a ka banako la septembre kalo tɛmɛlen o tun kɛra o y'a sɔrɔ kalo 2 a kɔni kun donna kaso la nka u y'a jira k'a fɔ ko a ka kɛnɛyaw kɔni tɛ o cogoya la ko ka a bila walasa a ka se ka taa a lafiɲɛ bɔ so a ka furakɛli ɲumanw sɔrɔ yen nɔ. Arabado u ka kiiri tigilamɔgɔ n'o o y'u ka haute cour de la province ye olu ko o hakilina in k'olu tɛna jɛ ni o ye tuguni o de la u ye weleweledakan kura wɛrɛ kɛ u ka nin kiiri soba maaw ani u ka jɛkulu min sigilen don o kow kunna olu y'a jira k'a fɔ ko Jacob Zuma ko a laɲinina k'a fɔ ko ka wagati d'a ma a ka taa so nka ko a kɔni tɛ bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ni ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔ ka sababu kɛ k'a bɛ se ka furakɛli ɲumanw sɔrɔ so o kuma min ni o fɔra ko olu kɔni ma o nafa ye. Septembre kalo tɛmɛnen na Arthur Frase o de tun bɛ nin kulu ɲɛmɔgɔya la ko o kun y'a jira k'a fɔ ko ni a tora kasobon kɔnɔna la k'a d'a ka bana min b'a la k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔ las'a ma ko fo ka taa a se fatulu yɛrɛ ma o de okumu kɔnɔna la u tun ye a bila ka taa so ni a k'a ka furakɛliw kɛ nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi u ko o hakilina kɔni tɛmɛna ko nka ko olu tɛna jɛ ni o ye togoya si la. O kumakan min ni o fɔra Jacob Zuma fanfɛmɔgɔw olu kɔni kɛlen bɛ ka ŋunuŋunu kuma caya fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa a se a yɛrɛ ka avocatw ma olu ko nin welekan min bilalen filɛ ko Jacob Zuma ka segin ni ka taa kasobon kɔnɔna la ko o kɔni tɛ olu fɛ la ko ye togoya si la ko ka d'a kan ko nin kɔni bɛna kɛ ko ye ko min ni a tɛ fusaya togoya si la nin ma kofɔlen ma ka d'a kan ko mɔgɔ min don banabagatɔla mɔgɔ don ko nin tɛna fusaya a ka bana yɛrɛ ma ko o bɛ ko min ko a ɲangina ko siɲɛ 2 de. Haïti jamana kunnafoniw na camion citerne dɔ ka kasara kɛra sababu ye ka maa 50 bɔɲanko olu kɔni bɔnɛ u ni na nin camion kofɔlen kɔni explosera de wa maa banalen caman o bɔra a la u y'a jira k'a fɔ ko o ye ɲinini fɔlɔ ye minnu kɛra. Patrick Almono ale ye seere dɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko su minnu kɔni bɔra n'u u jeninen don ko ale ka jate bɛ taa se maa 54 bɔɲɔgɔnko la ko nka k'i kun bɛna ye k'a fɔ ko u kɔni yeli ani k'u ɲɛdaw faamuya ko o kun ma nɔgɔn cogoya si la. Maaw ka so minnu ni olu kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɛrɛfɛla la k'i bɛna ye k'a fɔ ko tasuma kɔni sera o yɔrɔ ninnu caman ma ko wa ko o fana bɛ se ka maa jɔrɔ kun bɔ ka d'a kan k'a bɛ se ka kɛ ko fatuli kɛra o yɔrɔ dɔw fana la o de la ko a tɛ se k'a fɔ yɔrɔnin kelen maa joli fatura maa joli bana la ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ ko ni ye ni jamana in yɛrɛ ta k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin ye fantan jamana ba ye ni fɛn min yɛrɛ bɛ tali kɛ taji ye ko o sɔrɔli ka gɛlɛn ni yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ ko o de la ko nin camion citerne min ni a tun bɛ ka taa taji bila k'i bɛna ye k'a fɔ ko a tasuma kasara bonyana wa ko a bɛna se ka kɛ gɛlɛyaba fɛnɛ ye ni ka ɲɛsin u ka essence ko yɛrɛ ma fan dɔw fɛ ko tɛnɛn yɛrɛ la n kɔrɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen dugukɔnɔmɔgɔw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ni k'u ka nisɔngoya yira ka d'a kan ko dɔ falalen don taji yɛrɛ sɔngɔ kan u ka jamana yɛrɛ kɔnɔ u ka dɔgɔtɔrɔsoba maa joginen caman donna ni ka taa bila o yɔrɔ de la k'i bɛna ye k'a fɔ ko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna wa ko seba tɛ o yɔrɔ kofɔlen fɛnɛ ye ni ka se ka o banabagatɔ joginen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka furakɛliw kɛ ka d'a kan ko a dɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ.
nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni wɔlɔwɔlali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔya so ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma an ka se ka laseli k'aw ye an kɔni bɛ jɛ ka dɔw de kɛ jamana in ye sigikafɔ min daminɛnen filɛ yarabi ala k'o kɛ an ka degun fura ye aw kan bɛ waati wɛrɛ ɲala sɔnna